Nyon kumbeba mi dabora beka ma moti akon labana ntulata kene mi nuba wele barama bokum ka kene wilika jobba de kera Bamako kono janvier kalo kle muga anga yerema horonya siraba kanga famau no ye surasu ye ka ulu la fasa anga finitigu be wilika jola ka janyanya kono Niger Burkina Faso ani Mali ka wili mawkama mami no nulu be cheni kala anga jamana kono woni kuna funi wera ulu de ye kuna funi amena min lasi aw ma bi madal ula kle muga ani woro hijira samba kile ani kebena ni bina ni kile do telenyata ma fleba bela jile aw nishu Sika fo bami na kera wala sa feminye ben obiseka sabati anga jamana kono na kera muti ni Allah bena anga jamana islamé dine tomba fe no yu conseil islamique du Mali o kon bara u belajele koni kunchera sibiri temeni akera nyon kumbe bayi nuba fama ko meeting akera keneka no yentula tankene bambe muti kono nuba wele ko stade barema bokum anga mami nunta akeneka Amadou Nyambele ani Salifu Nyari uye min soro anga joka jekalaje abe ma basigiro ma chiama mbo munu koni bora ka cheya ninkana Mali alislamo ka jere tomba ni anko mako au conseil islamique du Mali ka se kana ale ka wele jabi mimba to ben ani kambem se ka sabati mobti re marako nana tugomina ni ni jamala jere ban re ta kalaje baro nana nundo ni qur'ane kalan bismillahir rahmanir rahim وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين Kurane kalan kɔfɛ mɔbti yɛrɛ dugutigi ni o ye Baba Ture ka taa se a maire-ba yɛrɛ ma ni o ye Isa Kansa ye olu kɔni nana foli ta ka au conseil islamique du Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ u ka nin hakilina ɲuman yɛrɛ tali la min b'a to kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati mɔbti ni a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na mɔbti au conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Elhaji Dirisa Jara ale ka foli kɔfɛ Mamadou Traoré ni ale yɛrɛ au conseil islamique du Mali yɛrɛ ɲɛmaa danga sabanan ye ale sɔrɔla ka masala boli bɛn yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ anw ka ɲɛnamaya la Mali alislamemusow ka jɛrɛ tɔnba ni a bɛ f'a ma ko INAFEM a ɲɛmɔgɔ Haja Kaja Tugola ale fɛnɛ ni a nɔfɛ jama Seyda Mariam Kulubali ka taa se Seyda Mariam Danbele ma olu kɔni ye kuma ta ni ka wele bila maramafɛn tabagajɛkulu minnu bɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan ka taa fo jamana yɛrɛ kɔgɔjuguyan fan fɛ u bɛɛ lajɛlen ka jisuma dɔɔni kɛ u koliji la min b'a to kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔna na wa jelibɔn yɛrɛ ka jɔ ten tɔ fagali jugu min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni dama min tiɲɛna Mali kɔnɔ a kɔlɔn in bɛ sigi yɔrɔ jumɛn musow ani denw olu de bɛ tɔɔrɔ la o de kama an b'a ɲɛsin minnu kɛlen bɛ ka kɛlɛkɛminɛn ta u yɛrɛ dama kama nin ye de an ka kɛlɛ kɛ ka an yɛrɛ faga o tuma na an bɛ wele da u ye u ka hinɛ musow la u ka hinɛ u balimamusow la u ka hinɛ u baw la an ye fagali tulo mɛn a mɛn an tulo la an ma deli k'a mɛn abadani an bɛ Ala deli Ala kana jira an na an balima minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ marifa b'u bolo yagali anw musow y'i wele Amadu Kufa anw musow y'i wele Mali muso bɛɛ lajɛlen an ma diinɛ bɔ diinɛ la anw musow y'aw wele an kana la ilaha illallah Muhammadu Rasululahi kan Usain Traoré bɔra k'a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ kɔnɔ a ye yira ɲɔgɔn na an b'an ka diinɛ baara kɛ k'an ka diinɛ kɔrɔta ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn bɔnɛ ɲɔgɔn ni na o tuma an bɛ fɛ an n'aw ka sigi an n'aw ka kuma anw yɛrɛ musow anw n'aw ka kuma anw n'aw ka sigi walasa jamana ka kolo suma Mali de y'anw ka Mali ye
o cogo kelen na chrétienw ka ɲɛmɔgɔba minnu be anw ka jamana kɔnɔna na pasteur Fa Yatara ka taa se cardinal Jean Zerbo ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen ala deli kɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan min b'a to basigi yɛrɛ be se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na. Mali alisilamɛw ka nin jɛrɛ tɔnba ni a be f'a ma ko Haut Conseil Islamique du Mali a ɲɛma Sheriff Ousmane Marane Haidara ale sɔrɔla ka dantigɛli kɛ ka ɲɛsi an ka diinɛ yɛrɛ bonya ma ni o ye silamɛya yɛrɛ diinɛ ye ka jira k'a fɔ silamɛya diinɛ kɔni tɛ maa fa ye wa waleya jugu yɛrɛ kɛli diinɛ fɛnɛ tɛ. An kɔni bɛ min ɲini bi Mali kɔnɔ bɛɛ don an ti kɛ minisiri ye an mago t'a la an ti sarata an mago t'a la an ti taa biro kɔnɔ an mago t'a la mais an faso ka suma an ka se k'an ka baara kɛ an sago la n ko tagala ka taa ka sɛnɛ kɛ mɔnikɛla k'a ka mɔni kɛ jagokɛla k'a ka jago kɛ a hakili sigilen anw mago bɛ nin de la bi jamana in kɔnɔ anw mago t'a tɔ si la minnu y'a mara o minnu bɛ fɛ k'a mara o anw da ye ni min ma ɲɛ k'o fɔ ye. Jamana in maaba caman be yen nɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ni jamalajɛrɛkɛba in yɛrɛ kɛnɛ kan Mopti yɛrɛ dolaci kɛnɛba min ni an b'a fɔ a ma ko Sade Barema Bokum. Ka Ala fo ka barikada minnu ye nin ŋaniya ta n'o ye Haut Conseil Islamique Mali Haut Conseil Islamique ye kɛrɛnkɛrɛnna k'u fo ka barikada d'u ye u ni ce u ni yɛrɛ ye u ni ce Mali ye u ni ce n'u ka diinɛ ye u ni ce n'u ka Ala ɲɛsiranya ye ka diinɛ ɲɛmaa tɔ minnu nana a kɛnɛ kan ka dɔ fara a kɛnɛ tigiya kan olu fana fo kuma minnu fɔra bi a bɛ maaninfinw hakili sigi parce que a bɛ kuma ɲuman de a bɛ ŋɛnɛ ɲuman de duwawu minnu kɛra duwawubaw de kɛra an ka far'u kan an bɛ ka Ala deli jango ni Ala deli minnu kɛra Ala tɔgɔ minnu alibarika minnu fɔra yan Ala k'a bɛɛ mɛn a ka kɛ ma sababu ye a ka bɛn ani kelenya a ka sabati jamana kɔnɔ. Nin kɛnɛba in nana kuncɛ ni jama yɛrɛ ka jɛ ka fatiya ta ɲɔgɔn fɛ min b'a to bɛn kuntagalajan ani lafiya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔna cogo min na ni malikaw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ k'u jigiya kabiri san 2012. Sugujɔ ba min ni a bɛ kɛ san o san an ka jamana ani diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ na a la n'a bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ n'u k'a ma ko foire exposition ale kɔni bɛ sen na yɔrɔ min ni o ye an ka kɛnɛba ye min ni fɛn caman bɛ yira a kɛnɛ kan n'u k'a ma ko parc d'exposition n'a filɛ nin ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ sira kan maa caman de bɛ a kɛnɛ kan dɔɔninkɛlaw fo ka taa se jagokɛlaw ani usine-tigiw ani sɛnɛkɛlaw ani maa minnu ni olu bɛ baara wɛrɛw kɛ maaw ye ninnu nana ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ la lajɛlen na farafinna Europe jamana ani diɲɛ fa tɔ la ka na an ka jamana kɔnɔ tele ɲɛta fana tun b'a a kɛnɛ kan Maimuna Kulubali ale kɔni ni maa dɔw kumana an ka jɛ k'u lamɛn. Foire internationale de Bamako ni an ko a ma ko FEBAC o tako 13nan baaraw bɛ ka kɛ Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la parc des expositions na nin baaraba in bɛɛ lajɛlen labɛnna chambre de commerce et d'industrie du Mali fɛ nin foireba in kɔni kelen bɛ ɲɔgɔn kunbɛnba ale ni hakilina falen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokɛlaw ale ni baaradajɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ tele ɲɛta maaw ye wulikajɔ kɛ ka se foire kɛyɔrɔ la i n'a fɔ jagokɛlaw bɛ a ɲɛfɔ an ye cogoya min na foire ale bɛ ka taa ka ɲɛ wa fɛn min ye minɛnw ye olu kɔni sɛbɛkɔrɔtuni bɛ yen nɔ wa ko a sɔngɔ jiginnenba don. Marché bɛ yen dɔɔni matériel minnu b'an bolo o ye wɔlɔfɔ finiw kalalenw ye a bazin lama n'a tisiw a n'a borodew an'u ka musɔrɔ dilanenw ani parfɛnw ni samaraw ani chaîne complet ni fɛnw de b'an bolo yan nɔ. Bon ne yɛrɛ n'u jɛlen de don ne bɛ feere k'u ye u tɛ bamanankan de mɛn kosɛbɛ ne bɛ bamanankan fɔ u ka clients ɲɛna olu ne b'a ɲɛfɔ clients ɲɛna clients mana mun fɔ ne b'o fɔ na fɔ olu ɲɛna an bɛ feere kɛ ɲɔgɔn bolo o cogo la ten tɔ an kɔni sugu ka fisa dɔɔni yɛrɛ de awɔ dɔɔni an bɛ wele min bila mɔgɔw ma an y'a ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen ka na ka na yɔrɔ lajɛ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'i nana wajibi f'i ka sanni kɛ n'i nana i bɛ se ka yɔrɔ lajɛ n'i y'i diyaɲɛ fɛn ye kɔfɛ n'i tagara n'i ye fɛn min sɔrɔ kɔfɛ i bɛ na i bɛ n'o san i b'i miiri kɔfɛ an ka prix man gɛlɛn a bɛɛ ka nɔgɔn n'i nana dɔrɔn an tɛ tiɲɛ la yɛrɛ client foyi ma na yan fɔlɔ k'an tiɲɛna la depuis an nana kelen-kelen minnu bɛ na an ni bɛɛ bɛnna la ni fɛn fɛn nana hali ni sanni ma kɛ kulonkɛ ni yɛlɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ ten an bɛ taga an b'a ja ɲɔgɔn bolo. An prix ka di bon sisaw b'an bolo yan inox b'an bolo fugan b'an bolo a prix kɔni ka di ne kɔni bɛ wele muso bɛɛ ka na muso bɛɛ
ma ko ɲamina b'an bolo yan awɔ a da ka di fana an kɛlen ma prix kase yɛrɛ de fulakɛ kelen bɛ k'a bila a dan yɛrɛ la bɛɛ ka dɔ sɔrɔ sugu alhamdulilayi a ka fisa yɛrɛ a ka fisa minnu fana y'a organiser a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ an bɛ la tanu a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ an b'a ɲini halisa u k'a dilan ka tɛmɛ nin fana kan awɔ o de don awɔ. Nous on est des propriétaires de marque de La et Frères. À Tomati b'an bolo OHL, à Savon b'an bolo Savon Dourou. On est dans le domaine des textiles et le domaine de l'alimentation. Voilà, bon merci. Comme c'est le foire de FEBAC, donc exposition Mundo, vraiment il faut que mɔgɔw ka na ka exposer, ka clients ɲini, mɔgɔw k'i la kodɔn, i ka mɔgɔw dɔn fana. Parce que i ka clientèle bonyana cogo cogo, da la k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ min t'i dɔn. Donc n'i nana exposer yan, mɔgɔw b'a dɔn i bɛ fɛn min kɛ, mɔgɔw b'a dɔn i bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na, ça nous rapproche. Sɔngɔko fana la, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin léger. A bɛ feere sugu kɔnɔ 200 de par mètre. An bɛ k'a di 50%, an bɛ k'a di 50%, an bɛ k'a di 50% mun na. C'est pas le prix, mais pour que ka mɔgɔw la exciter. Client minnu b'a san bolo en grossiste, pour que ni mɔgɔw se y'a san, ni foire banna dɔrɔn 100 banna. Donc ça veut dire que n'i taara dugu kɔnɔ, i b'a san 1000 francs, i b'a dɔn k'a fɔ La et Frères marque ye mun ye. Donc n'i ye qualité fana tester k'a dɔn, i b'a dɔn. Cɛ tissu fana b'an bolo yan, au lieu de mettre à 4000, on est en train de donner à 2000. On a des ensembles ici, on vend 25 000, on est en train de donner à 10 000 francs. En cas savon, on vend l'unité à 500 francs, on est en train de donner 4 à 1000 francs. Mɔgɔ caman kana parce qu'il y a c'est international. I bɛ ladɔn Mali kɔnɔ, i bɛ ladɔn Mali kɔ kan. Donc mɔgɔw b'a dɔn ko Maliens ils sont capables de quoi? Yani mɔgɔ wɛrɛw ka na, n'anw yɛrɛ bɛ na, mɔgɔw fana bɛ exciter, jama fana caman bɛ na. Parce que anw de bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ bɔ. Bon, an ka matériel ninnu, j'espère a caman dɔnnen don déjà. Bon, an kɔni bɛ yan bi min kama yɛrɛ, ni mɔgɔw t'a dɔn, n'o ye nin ye perki. Bon, ale de photo filɛ nin ye. Bon, a plus b'an bolo téléphone na. Voilà, j'espère an kɔni an bɛ ka fɔra ka di mɔgɔw ma u k'a lajɛ. Mais fɛn fɛn mana a nɛnɛ siɲɛ kelen, bon, a ka ca Ala fɛ a tigi b'a san. Prix bon, a prix fana ka di. Parce que ne prix fɔra min ye, bon, directement o b'a san. Parce que gɛlɛya t'a la. A paquet den 12 de b'a kɔnɔ. Donc paquet 200 ye. Donc ni min ko den kelen, an b'a di 20 voilà. Ne b'a fɔ mɔgɔ malien an b'a fɔ u ye, bon, bisiki min don, bisiki kura don a ka di. Bon, a numéro dilanlen don. A kɔni bon, commentaire kɔfɛ, an kɔni b'a laɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ ka hali n'a kɛra den kelen ye, i k'o san k'a nɛnɛ. N'i y'o san k'a lajɛ, bon, a tɔ kɔni mɔgɔ t'a f'i ye inchallah. An bɛ hakililajigi min kɛ maaw ye ni febagiba in ni an filɛ o ta ko 13nan na ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Bamako. A kɛra sababu ye ka jagokɛla caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ usine minɛnw feere, sɛnɛkɛminɛnw fo ka taa a se maa minnu ni olu ye baarada jɛkuluw ye. Ka fara Mali jagokɛlaw kan, i bɛna ye k'a fɔ jagokɛla caman bɔra Mali kɛrɛfɛ duguw la minnu ni olu ye farafindugu ye, ka fara farajɛla jamana dɔw kan Asie fo ka taa a se Europe ma ale ni diɲɛ fan wɛrɛw. Ɲina invité d'honneur ya tara k'a di Mali ma. I n'a fɔ jagokɛlaw bɛ a ɲɛfɔ an ye cogoya min na, ko ɲina u kɔni ye sɔngɔnɔgɔ jiginba kɛ u ka minɛnw na wa u kɛlen don k'u bolo sɛbɛkɔrɔfa minɛnw caman na k'a to. A tɔ tora maaw ka taa munumunu kɛ. Ntɛnɛndo janvier kalo tile 20 san 2020 jɛkulu min n'u u b'a yira k'a fɔ ko o ye Mamudu Diko teri jɛkulu ye n'u b'a wele bakuruba fɔli la CEMAS. Olu kɔni u ye politikitɔ dɔ kɔni bisimila n'o ye Kodem maaw ye o kɛra u ka yɔrɔ la Maɲanbugu kɔnɔna na. U kɔni u nana bɔ u ye de k'u ka hakilinaw falen jamana taabolow de kan. Kodem ani CEMAS u kɔni ye a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma don nataw la u bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn nafama a dɔw kɛ. O de hukumu kosɔn an b'a yira u la k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan CEMAS ɲɛma Bamakɔ district kɔnɔna na o ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ ani Kalabankurakaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Ali Kulubali ni Musa Jalo fana tun bɛ a kɛnɛ kan tele ɲɛta tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Kunungo ni o bɛna janvier kalo tile 20 ni o ye ntɛnɛdon yɛrɛ ye jɛkulu min bɛ ni o sigilen bɛ fɛn min ye Mamudu Diko ale ka hakililaw kɔni lafasali kama ni mɔgɔw b'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko coordination mouvement association et sympathisant de l'imam Mamudu Diko ni dɔw yɛrɛ ko CEMAS olu kɔni ye fɛn min ye parti politique min bɛ ni o b'a wele ko Kodem ka se ka olu kɔni bisimila u ka jabala kɔni na Maɲanbugu o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o bisimilali kɔni kɔnɔna na fɛn min ye nazaraw bi bisimilali min wele ko huis clos dogodogoni kumaw fɛn min ye ka se ka ɲɔgɔn kɔni ye
ye gindo kon kono a jirala k'a fɔ ko kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna o cogoyaw de la o de hokumu kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen bale fɛn ye semasi o ɲɛmaaba isakaw jim ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a y'a ye ka kumaw kɔnɔ a kɔni y'a jira fɔlɔ k'a fɔ fɛn ye semasi ye yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye ani lasigi yɛrɛ kun bɛ ka boli jumɛn de kan ani don nataw la fɛn jumɛn bɛ se ka tɛmɛ o ni fɛn ye kodɛn maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Anw ye politiki tɔn de ye politiki min o ye fanga ɲini baara ye a daminɛ ye politiki ye camancɛ ye politiki ye a laban ye politiki ye ni Ala sɔnna ka politiki kɔrɔ ye mun ye ka jamana mara jamana bɛ mara ni laɲini dɔw de ye anw bolo diinɛ ani danbe ani faso o de y'anw ka politiki ye anw ye diinɛ mɔgɔ ye jamana kɔnɔ silamɛw bɛ yan kerecɛnw bɛ yan bolisɔnna bɛ yan nin bɛɛ ye diinɛ de ye nka nin diinɛ in kan ka faso de jɔ o b'an ka faso ci o danbe bɛ yan danbe ɲumanw bɛ yan an b'o danbe ɲuman an ka ɲɔgɔn kun an ka sigi kɛ an ka sinankunya kɛ an ka balimaya kɛ anw de ye fa kelen ba kelen an bɛ furu ɲɔgɔn ma an k'o waleya an ka politiki fɛɛrɛw la nka o bɛɛ ka kɛ jamana kanu kɔnɔ n'o baaraw bɛ senna n'a fɔra ko politiki kɛnɛw bɛna dayɛlɛ ko dɛ min ye politiki tɔn ye politiki tɔn min k'aw hakililaw ye ko Mali ka taa ɲɛ jɔnni bɛ ban Mali ka taa ɲɛ ma nka anw bolo Mali ka taa ɲɛ fo basigi ka na fagali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ jamana dun tɛ se ka ɲɛ fo jamana maracogo jugu in o ka bɔ jamana kɔnɔ nka gɔngɔrɔnfili tɛ mɔgɔnin tɛ o kan ka kɛ démocratie sira fɛ n'o ye kalataw ye o kuma minnu bɛ sen na anw n'u ye sigi ka fɔ kɛ o hakililaw la nka an ye hakililaw de falen nka an ka faamuya la ka fɔ ni Ala sɔnna maa o maa n'o ye parti politique ou bien parti politique yɛrɛ tɛ i hadamaden ye jɔyɔrɔ b'i la fasoko la i y'a faamu bi faso kan ka bɔ gɛlɛya la faso ka basigi faso ka bɔ jugusagoya kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan faso bɛ se ka kisi cogo min n'an ka diinɛ n'an danbe ani faso kanu i ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ politique la ni sɛbɛn t'a la o tɛ foyi ye an hakili falen dɔrɔn de kɛ nka ni kodɛmu ka laɲini ye o ni semasi ka jɛ semasi tɛ taa don mɔgɔ kɔnɔ dɛ semasi ye tɔn de ye tɔnba don a hakilila a bɛ jamana fan bɛɛ o kodɛmu fana ye parti politique de n'an ka hakililaw ye ɲɔgɔn ye o kow la k'a fɔ an ka diinɛ n'an danbe ani faso kanu an ka jamana jɔ n'o ye hakilila o hakililaw n'u bɛ se ka waleya politiki sira fɛ wagati nataw la n'u ye laɲini ko la an n'u bɛ jɛ ko baaraw sɛgɛsɛgɛ kalata nataw la n'o o kɛra bɔfɛn ye jamana kɔnɔ. O kɔfɛ fɛn ye kodɛmu yɛrɛ vice président ni o ye président yɛrɛ dankan o yɛrɛ tɔgɔ la maa dɔ kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ ka jira k'a fɔ fɛn ye semasi maaw olu ka hakilina o kɛn bɛ ka maa min kɔni kɛ o ka fɛn ye hakilina ta yɔrɔ ye n'o ye Imamu Diko yɛrɛ ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o hakililaw ani olu ka parti olu bɛɛ lajɛlen ka hakililaw bɛɛ ye kelen ye jamana maracogo la ko o de hokumu kɔnɔ olu kɔni u ye wulikajɔ kɛ ka sɛnsɛn ka s'u ma yaasa u na se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan fɛn ye ka jamana marali kɔni hokumu kɔni kɔnɔ cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ ko ni sigi ninnu ko o kɔni na bila sen kan fo waati min fɛn ye olu bɛɛ lajɛlen na se ka bɛn fɛn kelen kɔni kan. Kodɛmu y'a faamuya k'a fɔ ko Imamu Diko ka hakilina ani kodɛmu hakilina ye kelen ye Mali jɔliko la o de kɔnɔna la semasi n'o ye association ye minnu farala ɲɔgɔn kan ko ka Imamu Diko ka hakilina dɛmɛ aw yɛrɛ y'a dɔn sisan an bɔra a bɛ fɔ min ma dialogue national inclusif la o dialogue national inclusif y'a jira k'a fɔ ko fo ka député sigi kɛ yanni yɛlɛma ba minnu ɲininen don jamana fɛ olu ka kɛ n'o ye réforme politique institutionnelle ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ni semasi ni Mamu Diko ka hakilina ye kelen ye jamana tagabolo la jamana yɛlɛma cogo la o yɛlɛma nin dun o bɛ sabati assemblée kura min bɛna sigi olu de fɛ o tuma an ye ɲɔgɔn ye ka hakili falen kɛ cogo jumɛn na assemblée kura min bɛna sigi o assemblée bɛna kɛ fɛn ye min bɛ se ka hakilina min n'o b'an na ka se k'o sabati. Ni jɛkulu fila ni o ye kodɛmu fo ka taa se semasi kɔni ma o kɔni b'a fɛ ka bolo de di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka jamana marali yɛlɛma don a la yaasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ fɛn ye jamana kɔni marali kɔni kɔnɔna na cogoya min na. An ka sɔrɔsiw ka sanyɛlɛmɛ seli o hukumu kɔsɔn jɛkulu min bɛ yen nɔ n'ale ɲɛsilen don mara segin so ani ɲɛta ma an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu kɔni ye wulikajɔba kɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa an ka jamana sɔrɔsiw ma n'o ye faamaw ye o de hukumu kɔsɔn kunu ntɛnɛn don a kɛra yɔrɔ la n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya a kɛnɛba ye a bonya bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o ye ansardiniw ka ɲɛmaa ye n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye Amadu Ɲambɛlɛ ani Alpha Kɔnɛ olu tun bɛ a kɛnɛ kan anw ye an ka jɛ k'a lajɛ u ye min sɔrɔ.
ka kɛɲɛ ni mali nantigilakaw ni dɔw ko ma ko sɔrasi olu ka san 50 ani san 9 sɔrɔli ka bɔ nanzara yɛrɛ ka bolo kan ka se ka wuli ka i jɔ ni i yɛrɛ kɛlɛw o san 50 ni san 9 hukumu kɔnɔna na kunungo yɔrɔ min tɔgɔ dalen don mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la ni an ko a ma ko place de l'indépendance jama ciyaman kɔni bɔra ka na wele jaabi wele min bɔra jɛkulu min sigilen don mara yɛrɛ cɛmabɔli ka taa se ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an ka sigidaw la ni an ko a ma ko fenada sete ni a ɲɛmɔgɔ ye Hamani Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele serpent kɛnɛ bonya ni a karama a bɛɛ lajɛlen tun talen don k'a di Ansardini yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma Sherifu Usman Marani Haidara ale ni karamɔgɔ caman minnu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen wele jaabi ka na kɛ bonyamasegi ye ka ɲɛsin anw ka nantigilakaw ma ni dɔw k'u ma ko sɔrɔsiw nin kɛnɛ kan Sherifu Usman Marani Haidara ale kɔni ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma k'a ɲini k'a fɔ dɛmɛ ani waleya sugu bɛɛ lajɛlen de kan ka bila sen kan min b'a to anw ka finitigilakaw u yɛrɛ bɛ se ka kɛ finitigilaka jolen farafinna yɛrɛ banko sanfɛ min bɛ se ka kɛ an yɛrɛ wasonko ye saya ye ala ta de ye mɔgɔ bɛ sa i ka so kɔnɔ mɛ u k'a dɔn fasodenw b'u kɔfɛ an ka sɔrɔsi n'an ka finitigi bɛɛ mali finitigi bɛɛ k'a dɔn maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ mɛ u k'a dɔn u ka baara gɛlɛyara dɛ an b'a fɔ an bɛ segin a kan u ka baara gɛlɛyara n y'a fɔ marifa t'a ɲɛ bilen dɛ fo hakili ka fara marifa kan an b'an ka polisiw fo ka gendarmew fo su ni tile olu de bɛ si u ɲɛna ka dibiw lajɛ ka woniw lajɛ pour que tɔɔrɔ kana jamana sɔrɔ ɲinɛ man ka kɛ ninnu kɔ an jigi ye ala de ye mɛ kɛnɛ kan a minnu y'u ni di an k'an ka k'u kɔfɛ o ko islamiki ko ani leader religieux ani silamɛ bɛɛ ko ni an nana an kana siga don an ka finitigiw la mali silamɛ ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ wa n dalen b'a la mali yɛrɛ den ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ an bɛ sunɔgɔ ni ala de ye mɛ an bɛ sunɔgɔ k'an hakili sigi n'olu de ye aw ye nin ŋaniya ɲuman in siri ko ka sɔrɔsiw jukɔrɔma tindi a ye ko ɲuman kɛ u k'an ka tindi mɛ an b'a fɔ sɔrɔsiw ye an b'u kɔfɛ dɛ minnu saraw kana siga walahi an b'an janto u ka denbaya la fo ka taa an yɛrɛ sa aha minnu balolen don u kana siran dɛ u ka faso kuma bɔ ni sara bilahi ye Seydi Su ye faso nɔfɛ an ka kitabu ko ten o la an bɛ min ɲini sɔrɔsi yɛrɛw fɛ u kana sɔn abada politiki mɔgɔw k'u dɔn politiki la sɔrɔsi finitigi ti dɔn politiki la dɛ a y'u to yen a ka faso in kɔlɔsi a y'a t'u bolo a ka faso in kɔlɔsi a y'a t'u bolo a ka faso in kɔlɔsi sɔrɔsi ni tenitigi man kan ye foyi la fasoden bɛɛ sago kɔ o tuma na a kana sɔn ka gundola kumaw lamɛn a kana sɔn ka jijukɔrɔ kumaw lamɛn a ye a faso lajɛ dɔrɔn a bɛ kisi cogo min na walahi ala b'a yɛrɛ kisi an bɛ dugawu la koyi k'o bɛ ala de bolo n'o tɛ an bɛ dugawu la dugawu dama tɛ dɛ an bɛ se min na an b'a kɛ. Ni ye nin kɛnɛ in ta k'a lajɛ a kɔni sɛbɛkɔrɔ yakubɛra an balakaw ka bɔli ni ka caya ni ka na u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma. bi dɔ ye an yɛrɛ ye sɔrɔsi musow de ye donc bi an sewalen don an wasalen don i y'a faamu donc n'i y'a ye an ka président a ye nin organiser vraiment a bɛ fɛ hali bi mali ka ɲɛta a bɛ k'o de ɲini an ka finitigilakaw an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ b'i jija bɛɛ k'u dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye bɛɛ k'u dɛmɛ ni baarakɛminɛnw ye. A y'a yira k'a fɔ dɛmɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bila sen kan min b'a to anw ka nantigilakaw u yɛrɛ bɛ se ka kɛ nantigilaka jolen farafinna yɛrɛ banku sanfɛ ni an bɛɛ lajɛlen waso n'an bɛ se ka kɛ u ye. A yɛlɛmani jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye n'a tɔgɔ de ye ko a daga a kani olu kɔni wulila ka taa u ka jɛkulu sera ka baara minnu kɛ u ka maraw bolo kɔnɔna na ni o kɔni u ka commune maraw kɔnɔna na n'o ye Kirani ye u ye
baara caman kɛ yen nɔ u ye kɔlɔnw sen ka nakɔw sigi sen ka musow ye ani ɲɔsi mansinw u nana n'olu ye ani mansinw minnu bɛ safinɛw dilan ani kɛnɛyasow minnu n'u y'u lakuraya fo ka taa se yɔrɔ ma yɔrɔ min ni o ye kɛnɛyaso min n'u b'a wele ko bloc o 3 ɲɔgɔnna fɛn min ye ekɔlisow fana ye u y'olu jɔ yen nɔ fɛ ka taa k'a ta tubabukalan na fo ka taa se arabu kalan ma n'u b'a wele ko franco arabe an b'a yira u la k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u yɛrɛ ka jɛkulu n'o y'u ka association ka kɛra ni u ka association ka wari de association min n'a tɔgɔ de ye ko daga kani an ye maa bila ka taa a kɛnɛ kan walasa a k'a ye ka n'a lakale aw ye n'o ye Abdou Ouattara ye ani Mumun Jire olu kɔni sera yen nɔ u ye min sɔrɔ tele ɲɛtaa bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'a mafilɛ. Marakaw ka faraɲɔgɔnkan kulu min n'a bɛ wele ko association daga kane olu ni tele ɲɛtaa ka baara minnu bilalen bɛ sen kan Mali yɛrɛ marabolo fɔlɔ n'o ye Kayi marabolo yɛrɛ kɔnɔna ye yɛlɛmani cercle yɛrɛ kɔnɔna na commune 12 min bɛ commune min n'a bɛ wele ko Kirane tele ɲɛtaa maaw ni daga kane yɛrɛ jɛkulu kɔni ye taama bila sen kan k'a ɲini ka dɔn daga kane maaw yɛrɛ bɛ ka bolonɔ bila yɔrɔ yɔrɔ la o waleya ninnu ka se ka ɲini k'o dɔn sɛgɛsɛgɛliw jateminɛw yɛrɛ senfɛ nafolo caman kɔni bɛ o dora ni waleya ninnu na min ye jimbonow ye n'an b'u wele ko forage fo ka taa se musow yɛrɛ ka safinɛ dilan mansinw ale ni moto taxiw fo ka taa se mobiliw ma min bɛ kɛ sababu ye ni maa minnu bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na an balakaw minnu ka bangeni yɛrɛ ka surun k'olu kɔni ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la lafiya yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se u ye dɛmɛ mun ta k'a don Kaɲaga kɛrisigane yɛrɛ kɛnɛyaso yɛrɛ kɔnɔna na ka bâtiment 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni jɔ walasa kɛnɛya baara na sabati ale ni u ye dɛmɛ min kɛ ka madrasaso kilasi 3 yɛrɛ dɔ o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tare Kirane yɛrɛ marabolo kɔnɔna na an ye dugu kɔni sɛgɛsɛgɛ duguman yɛrɛ ka nisɔndiya o ma dogo maa si la. Parce que Dagakane créera l'an 2015. Depuis Dagakane créera k'a bila sa. Vraiment Dagakane bɛ min kɔfɛ Dagakane bɛ min nɔfɛ an bɛɛ bɛ ba dɔn min y'a fɔ a da la o min m'a fɔ a da la o an bɛɛ bɛ ba dɔn k'a fɔ Dagakane kun tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ Dagakane kun tɛ foyi ye n'an tɛ min dɔn k'a yira an na n'an tɛ min dɔn a bɛ kan na k'a bɔ an kun. Aw ni ce Bakari Jambu an den don an mɔden don an nun bolo Bugudure ya Bugudure ye 100% de Dagakane yɛlɛmani sarakili bɛ Bugudure ɲɔgɔn tɛ yan bon ni Ala y'a kɛ ni Bakari Jambu n'a ka délégation nana foyi t'a nun bolo k'aw fo a ka wali ɲuman don Bakari Jambu a nalen ko a ye hɛrɛ fana de sɔrɔ an ye bon Dagakane créer ni sisan cɛ tora min bɛ Dagakane kan yɛlɛmani sarakili la a tora a fan bɛɛ lajɛlen bɛ Bakari Jambu de kan yɛlɛmani sarakili de ka den ɲuman don a m'a fɔ a kelen ka hɛrɛ a ko yɛlɛmani sarakili ka hɛrɛ de maa min b'a fɛ o a ko yɛlɛmani sarakili ka hɛrɛ de maa min t'a fɛ o a ko yɛlɛmani sarakili ka hɛrɛ de. Dagakane nana ni nimisi wasa ye o kuma de kɔni tun bɛ Kirane yɛrɛ marabolo yɛrɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔni da ka sabu kɔni kɛ laɲini min tun bɛ olu la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati ka sabu kɔni kɛ Dagakane ka jija ni cɛsiri sababu ye. Musow tun bɛ dɔgɔ min na an tun bɛ jardin de la an tun bɛ jardin baara de la ka kɔrɔ sani safinɛ baara kana sani an bɛ nafa min sɔrɔ a bɛ komi an tun t'o sɔrɔ ka kɔrɔ o fana sababu ye mun ye o ye ji kɔbaliya de ye jardin b'a bolo ka ji t'a la o de y'an to kɔfɛ jardin ko la an n'o fara dama safinɛ kɔnɔna na an b'o baara la an bɛ marché o kɔnɔna na dako baara bɛ yen nɔ ɲɛnama de ten n'o tɛ hali sisan an bɛ jardin na donc ji ko de kelen bɛ ka o to kɔfɛ duguni n'o tɛ hali sisan an bɛ jardin ba la. bon an bɛ baara mun na bi fɛn fɛn kɛra yan an ka dugu kɔnɔ o ye Dagakane de 100% Dagakane ka baara dɔrɔn de bɛ fɛn minnu kɛ jardin bɛ sato bɛ bon ya ko caman kɛ ya dɔgɔtɔrɔso la toujours bɛ fura bɔ Faransi ka na an b'a lataga dɔgɔtɔrɔso la bon ni maa min ka ordonnance bɔra la i tɛ dɔrɔmɛ sara a bɛɛ lajɛlen 10 hectares de mais mun dilalen kɔkɔ kɛra mun na o ye 6 hectares bon an hakili b'a la an bɛ baara wɛrɛ kɛ ninnu si tɛ quoi mun bɛ se ka mɔgɔ lataga ɲɛ bon pour ji sira min filɛ a y'an ka denmisɛnninw bɛɛ ba pour an bɛ se ka ji sira bila cogo min o bɛɛ nakɔ de filɛ nin ye quoi.
kɛnɛya kɛrɛsigani yɛrɛ kɔnɔna na u ka kɛnɛyaso min kɔni be daga kani mɔgɔ kɔni kɛra sababu ɲuman ye ka karo da nin kɛnɛyaso kofɔlen na ani ka se ka nin kɛnɛyaso kofɔlen kɔni kɛ kurakura ye o nisɔndiya kɔni bonyana kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ yɔrɔ na minnu kɔni ye laɲini kɛ ka ɲɛsin daga kani mɔgɔw ma walasa u ka se ka dɛmɛ yɛrɛ d'u ma minɛn fɔlɔ minnu be n'olu be kɛ sababu ye ka kɛnɛya yɛrɛ baaraw la sabati u ka se ka u dɛmɛ ko o minɛn ninnu kɔni la sabati 2017 nin kɔnɔna na réellement dɔtɔrɔso in kɔnɔna tun défectuelen kɔrɔ ye mun ye karo yɛrɛ tun t'a la ciment coursi de tun b'a la a tun poussière tun bɛ wuli fɛn caman tun bɛ k'a kɔnɔ mais bon en réalité avec l'arrivée de Dagakani on nana ka na préoccupation fɔlɔ min kɛ u b'a fɔ ko donc yɔrɔ in a défectuelen don cogo min an ka essayer ka baara dɔw k'a la n'o ye ka karo d'a kɔnɔ Dieu merci o ye min fɔ o y'a kɛ ko an cɛsirilen dɔ yɛlɛmane développement kɔma kuma tɛ n'a ye interpellation min kɛ ne fana bɛ fara a kan Dagakani den minnu bɛ balo kɛrɛsigani an donnen ni min ye an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an b'an baw ni an musow n'an dɔgɔmusow n'an kɔrɔmuso gɛlɛya min bɛ an b'a dɔn cɛsirilen don hali sisan projet wɛrɛ b'u bolo u k'u cɛsiri o la donc i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ yen nɔ précisément au nom de Dagakani kɛrɛsigani den fɛn fɛn ou bien malien fɛn fɛn ni jɔyɔrɔ ye min ɲɛ nin na n'i bɛ se k'a kɛ i k'i se kɔ kɛ yɛlɛmani marabolo kɔnɔna na commune 12 min kɔni be nin ye commune fɔlɔ yɛrɛ ye o baaraw kɔni daminɛna a ma laban fɔlɔ an ye dugu damadamani de kɔni fɛsɛfɛsɛ nka an bɔra kabakoko kɔni kan ka sabu kɔni kɛ Dagakani bɛ ka jija ni cɛsiri bila sen kan a bɛ maa kɔni dabali kɔni ba nafolo kofɔlen minnu bɛ ka don ni waleya ninnu na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa yɛlɛmani yɛrɛ marabolo yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ɲɛtaa na sabati Dagakani ye bolonɔ bila yɔrɔ yɔrɔ la yɛlɛmani marabolo 12 yɛrɛ kɔnɔna na an bɛna o waleya ninnu da an filɛbaw kulo kan dugukolo ko a bɛ kɛ ka yela dɔɔni yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye wɛnzɛn dugu ye kunnafonidilaw de welela ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna kunu a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye n'a bɛ wele ko maison de la presse la Bamakɔ maa min ni o ye jɛkulu min n'u b'a a wele ko comité d'initiative n'u b'a wele bakuruba fɔli la ko SIDO ni o kɔni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ko k'a bɛ yen nɔ wɛnzɛnbugu kɔni ɲɛtaa kama olu ni u ka maa welelenw u kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna kosɛbɛ gwɛlɛya min bɛ u kan gwɛlɛya min bɛ u ni dugutigi yɛrɛ cɛ wɛnzɛnbugu ani wɛnzɛnbugu dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔsɔn u y'o gwɛlɛya de ɲɛfɔ walasa o de hukumu kɔsɔn u ko k'u bɛ ko bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa dugukolo yuruku min bɛ kɛ u ka yɔrɔ la u bɛ se ka a kɛlɛ cogoya min na Manden commune rurale kɔnɔna na Aissata Mayiga ani Laji Tarawele olu taara a kɛnɛ kan tele ɲɛtaa tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an k'a lajɛ jɛkulu min bɛ Wɛnzɛndugu n'a bɛ fɔ a ma ko comité d'initiative pour le développement de Wɛnzɛndugu ni ale yɛrɛ ka baaraw bɛnnen don Wɛnzɛndugu ka ɲɛtaga sabatili kama kunu ale ye ɲɔgɔnye kɛ maison de la presse la ɲɔgɔnye kun tɛ dɔwɛrɛ walasa u bɛ se ka dugukoloko ŋanamu ninnu dabila cogoya min na Mande commune rurale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wɛnzɛndugu o de wokumu kɔnɔna la ni jɛkulu kofɔlen ɲɛma ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye dugukoloko mankan min bɛ Wɛnzɛndugu dugutigi ni Wɛnzɛndugu sigibagaw ni ɲɔgɔn cɛ depuis 2014 maire min tun bɛ yen Mamuru Keita a n'a ka jama k'u tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko place tɔni min bɛ yen 12 ka ɲini k'a ka di u ma u bɛ a ta ka morceler ayiwa ko dugutigi de ye laɲini kɛ mais a ka di maire ye ayiwa sous-préfet ani préfet Kati olu ye a accompagner o tuma na k'a fɔ ko mun de bɛna kɛ a la ko ka kaburu don ka a koli ka clôturer Musa Kamara l'ancien maire an b'a fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ale nana ale ka mandat kɔnɔ ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ ko wɛrɛw donna a la ale tilala ka bɔ yen ko kow kɛcogo ma ɲɛ o ye sariyatigiw ka ko ye an tɛna don o la mais a ye san kelen ni dɔɔni min kɛ fanga la don o don u b'a ka bureau da la u ye dossier in ta ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko pour que a ka dossier accompagner a ma sɔn fiyewu a ko nin ye dugutigi de ye ni ne tɛ n bolo don kɔrɔ fiyewu donc fo ka se 2018 ayiwa préfet min bɛ Kati a waati la donc u ye mun de kɛ fɛn min ni o de ye bulletin ye place 12 in na o y'a bulletin bɔ bulletin ninnu bɔra le 14 septembre u ye bulletin ninnu bɔ k'a sɔrɔ fosi ma kɛ donc ko in tɛ se ka taa dugudenw kɔ a tɛ se ka taa mairie kɔ
o sera maire ma président de l'autorité ma en son temps n'o ye monsieur Kɛlɛpili ye n'u Kɛlɛpili ale fana ye lettre kɛ k'a sɔnna ni yɔrɔ in de bɛ Kɛlɛpili minɛ a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a ko k'ale t'a la ne nin t'a la dɛ dugutigi de don mais i nin b'a la Kɛlɛpili ka da nin yɔrɔ in de kan parce que i ye lettre kɛ k'i sɔnna dugutigi de bɛ k'a ɲini an ka fɔ ko dugutigi de y'a ɲini 12 places publiques a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bon ka tɛmɛ 2000 hectares kan wa ni a taara o ye wɛnzɛn ko bannen ye don o don an bɛ taa kɛlɛ kɛnɛw nɔfɛ parce que place tɛna sɔrɔ tuguni mais bi alhamdulilayi bɛɛ lajɛlen wasalen don dugutigi ye lettre dɔ bila ka taa k'a fɔ ale ye assemblée générale kɛ wɛnzɛn ko bɛɛ sɔnna assemblée ma deli ka kɛ fiyewu mɔgɔ si tɛ se ka seereya walahi o tɛmɛnen kɔ u ye commission dɔ créé commission min ni o fanga ka bon u bolo kosɛbɛ nin ko in na ko commission d'enquête foncière commission in na u y'a essayer ka wɛnzɛn ka bɛɛ lajɛlen représenter a kɔnɔ ka ɲɛmɔgɔya ta k'a di préfet ka adjoint ma ko Haruna Jara bi ale yɛrɛ bɛ bolo la hakila a bɛ maison centrale la mais kuma bɛɛ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛna terrain kan bulletin de b'u bolo ko an ka terrain bɛ yan an y'a san de an bɛ fɛ k'a jɔ an ko mankan bɛ yɔrɔ in nɔ dɛ ko jɛlen tɛ dɛ a ye sabali mais min y'a dabalibanko ye mɔgɔ minnu bɛ na fɔlɔ i b'a sɔrɔ juge gendarme militaire ou bien fonctionnaire baw donc an ko nin ko in tɛ se ka to ten an ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin ministre ma an ko an bɛ audience ɲini a fɛ an ye an ka problème exposé donc ministre a ye a ka secrétaire général o ye an jaabi o ye an bila ka taa collectivité territoriale direction de la collectivité territoriale an taar'o fɛ yani Abdramane Sise ale y'an reçoit a kabakoyara kosɛbɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di dugutigi ni maire de kan ka nin kɛlɛ kɛ dugu ka ɲɛtaa kama mais olu de b'a base la an ko awɔ o ko a tɛ kɛ k'anw to yan fiyewu a to yan bɛ ko bɛɛ kɛ u ye projet de lettre kɛ k'an wele ka projet in di anw ma ka lettre bila ka taa di ministère ma donc ministre fana secrétaire général de y'a signé o tuma na ka lettre in ka copie di anw ma ka bila ka taa Kati. Wɛnzɛndugu denmisɛnninw ka ɲɛmaa dɔ maire ka nɔna bilala an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw fo ka taa se Wɛnzɛndugu sigibagaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni seriyara k'a fɔ k'u ka dugutigi bɛ nin waleya min na k'u jɛnnen tɛ n'a ye ko wa k'olu bɛɛ lajɛlen ka miiriya ye Wɛnzɛndugu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ Wɛnzɛndugukaw ka avocat ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ baaraw tacogo la wa a tilala k'a yira k'a fɔ k'ale b'a ka baara kɛ ka ɲɛ fo ka taa se a dan na. Wɛnzɛndugu kɔnɔna la dugukolow bɛ ka ɲagami dugukolo bɛ ka feere mɔgɔ t'a wari ta yɔrɔ ye wa dugukolo min don fana jama jɛ dugukolo de don n'o ye place publique ye donc bi na foyi t'u bolo et puis sariya ta fanfɛla la yɔrɔ min lotisira dugutigi ka kuma t'o la o bɛ ɲɛnabɔ mairie de fɛ ou bien préfet dugutigi ka foyi t'o la dugutigiw ka baara bɛ yen wa n'u y'o baara kɛ u bɛ bonya sɔrɔ o la kosɛbɛ ka tɛmɛ nin dugukolo feere ɲagami ninnu kan donc an kɔni bɛ min fɔ aw ye n'Ala sɔnna ma an bilala baara min na an b'a kɛ ka se f'a dan na fo nimisi wasa ka sɔrɔ. An ka minisiri kɔrɔ ni ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sen tɛ nin dugukoloko ŋanamu in na wa a ye bɛɛ lajɛlen wele an ka fara ɲɔgɔn kan walasa nin waleya ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka weleweledakan ta ni ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma. Wɛnzɛnbugu kuma a sera ne ma n ka biro kɔnɔ minisirlama jɔn nana n'a ye n t'a dɔn ni sisan dugutigi in don dɛ dugutigi dɔ de n'a nana ni Tangara tun y'a fɔ n ye a b'a fɛ ne yɛrɛ ka kuma ni ne de ye terrain di dugutigi ma ni n tun y'a dɔn n wulila o kama n tun tɛ na koyi parce que ne ka o yɔrɔ jaabi n'o t'aw bolo halisa o kɔrɔ ye ne ka kuma ma fɛn ɲa Salif ordre di i ka mɔgɔw ma ni dugu mun wulila ka mankan wuli a ka foroba kɛnɛ nɔfɛ yan'u ka taa dugudenw minɛ a fɔ a ye papier minɛ aw ka enquête k'a dilan cogo kan n'a dilan cogo ma ɲa aw k'u minɛ wallahi sariya y'o de fɔ Mali kɔnɔ. An bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya min donnen don Wɛnzɛnbugu dugukoloko la Ala ka jisuma k'a fura ye. Sibirido janvier kalo tile 18 kalansɛbɛ n'a bɛ wele ko diplôme o kɔni dira
kulu sabana ma kulu sabana mi ni u bɔra kɛnɛya kalanso la n'o ye ɲɛta ka kɛnɛya kalanso ye a kɛra ɲɔnɔ segu mara la o de hukumu kosɔn nin kulu min bɔli a bonya kɔni dira maa min ma a ko la bonyana maa fɛ maa min n'o ye tele ɲɛta jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye sidi ibrahima jire ye abubakar tolo tun b'a kɛnɛ kan ani musa jalo walasa fɛn min sɔrɔla yen nɔ aw bɛ se k'a lasɔrɔ an ka jɛko la ye ɲɔnɔkaw fɛ kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ kɛnɛya kalanni kama ni ka tɔgɔ da ɲɛta la école de santé ɲɛta ESN i n'a fɔ laadala san o san n'a kalannen kulu minnu tilala u ka kɛnɛya kalan kunfɔlɔw la diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di u ma ni k'u bilasira o baara de nun donna ɲina kalanyɔrɔ in yɛrɛ dayɛlɛnni san cɛ a groupe sabanan maaw olu kɔni bɔra ɲina ka bɛn ni sibiridon ye janvier kalo tile 18 san 2020 ɲɔnɔ dugu kɔnɔna la cɛw ani musow okɔlidenw hakaja ka se denmasaw ma ninnu caman bɔra ka se ka na nisɔndiya kɛnɛ kan nisɔndiya min bɛ yen ni ɲɔnɔ ka den caman u bɛn'u ka diplôme sɔrɔ kɛnɛya kalan kunkanko la école de santé ɲɛta la kɛnɛ denbayalen kɔfɛ baaraw nun donna ni ɲɔnɔ dugutigi ka bisimilakan ye dugu bɛɛ mago bɛ a den ɲumanw bolonɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu ka ɲɛta sira kan o de y'a to ɲɔnɔ ka den minnu bɛ yen n'u sigiyɔrɔ yɛrɛ ma bɛn ɲɔnɔ ma nka ɲɔnɔ ka ɲɛtaga n'o o hami b'u la olu de kɛra sababu ye ka nin kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ni ka tɔgɔ da école de santé ɲɛta den ɲɔnɔ ɔkɔliso in sigibagaw n'an k'u ma promotɛrw u camanba nisɔndiyara ni kɛnɛ ye kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ fasoden ɲumanya ani jamana ka ɲɛta o de kɛra sababu ye k'u bila nin baara in na nin ye an san 3 de promotion min bɔ an dɔlen filɛ san 4nan na san o san groupe dɔ bɛ bɔ minnu bɛ taa mɔgɔw furakɛ ne nisɔndiyalen don ka da mun kan n'i y'a jateminɛ ɲɔnɔ ye ne faso de a bɛ mali kɔnɔ mali ye n faso de bon ka jɔyɔrɔ dɔ fa o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen la kɛnɛyako ta fanfɛla la karamɔgɔ mɔgɔ mana kɛnɛya di ma a ma tɔ to quoi a mana kɛnɛya di ma a ma tɔ to i b'a ye k'a fɔ yan zone kɔnɔna na école de santé a kun man ca walima an kun bɛ se k'a fɔ kelen dɔrɔn de tun bɛ yan anw nana olu dafa bon an ye kalanyɔrɔ in dayɛlɛ san o san dɔ de bɛ fara jama kan o bɛ mun de jira o ye k'a fɔ baara in bala ka kɛ ni mun ye o ye sɛbɛ de ayiwa ne nisɔndiyalen don ka da mun kan sabu kalanden caman de bɔra mulu bɛ jamana kɔnɔ bi mulu bɛ jamana kɔ kan bi ka baara kɛ ni kalanyɔrɔ in tɔgɔ ye ne école de santé ɲɛta tɔgɔ ye ka se ka mali kunna wolo ka banabaatɔw furakɛ nisɔndiyalen don mun fana na o ye k'a fɔ an sera ka an ka birikiden kelen da a faso jɔliko la kalanyɔrɔ in an bɛ se k'a fɔ misaliya don ɲɔnɔ segu région bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔw bɔra k'a fɔ n'i y'a jateminɛ an ka kalandenw n'i y'a sigi segu région bɛɛ lajɛlen na les 3 premiers kɔnɔna na kalanyɔrɔ in tɛ bɔ o kɔnɔna na a ka kalandenw olu jija ani karamɔgɔw ka jija baara in na a b'o o de kɔfɔ ladilikan mun minɛ bolo k'a lase kalandenw ni karamɔgɔw ma kalandenw ma minnu bɔra ani minnu natɔ don sabu mɔgɔ karamɔgɔ fɔlɔ ye i yɛrɛ de ye kelen filanan ye mun ye i ka jija kɛ k'a fɔ k'i ka diplôme dili ma k'o y'a bannen o tɛ i ka kan ka jija wɛrɛ de kɛ o kɔfɛlɛ la sabu e bɛna taa mɔgɔ minnu furakɛ i k'a dɔn k'a fɔ banabaatɔ min b'i bolo a ka ɲɛnamaya gulonlen don e de la Alahu Taala ta kɔfɛ mun bɛ k'u kunna kalanyɔrɔ in na o ye ka nisɔndiya ka banabaatɔw kunbɛn u ka jija don u ka baaraw kɔnɔna na ka baara in kɛ ni kɔnɔnajɛya ye u ka baara in kɛ ni sɛbɛ fana ye baara in ka kɛ ni ɲɛdɔn fana ye ayiwa o welekan de bɛ ne bolo k'a lase kalanden bɛɛ lajɛlen sabu i bɛ caman jateminɛ ni diplôme sɔrɔla ka ban dɔrɔn o ɲin tɛ u ka sira t'a tɔ la tuguni a bɛ kɛ yɛrɛmabila ye an b'a ɲini an ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ni jija min bɔ kalanyɔrɔ in na n'u taara baarakɛyɔrɔ la o jija kelen aw ka tɛmɛ n'o ye u ka sɛbɛ kɛ. kɛnɛ in an y'a ye cogo min na a wasara ka tɛmɛ san tɔw kan bari jama min bɔra ka da n'i ye an bɛ waati min na ɲɔnɔ kɔnɔ yan fara ɲɔgɔnkanw ka gɛlɛn ani ko minnu bɛ sen na dugu kun kan n'o ye gɛlɛya dugu ma o bɛɛ n'a ta bɛɛ ka jama bɔ ka se nin hakɛ in ma an fɛ vraiment a kɛra wasa dan ye bakurunba la ladilikan min b'an fɛ ka fɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɔra ka u ka diplôme sɔrɔ ani minnu bɛ kalan na ani diplôme bɛ minnu bolo u bɛɛ lajɛlen o ye i mana kɛ dɔgɔtɔrɔ ye i ka se maaw bɛn cogo la mɔgɔw bɛn cogo o de ye furakɛli fanba yɛrɛ ye nisɔndiya ani bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ani basigi kɔnɔ ani mɔgɔw k'u to u danbe la k'u kunbɛn o danbe kɔnɔna na n'a tila o ye ladilikan ye an tɛ sɛgɛn ka min fɔ dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye. kɛnɛ in kɔni n kɛlen k'a ye a kɛra nisɔndiya dan ye parce que salon an ye dugawu kɛ n ko ɲinan ta ka ja ni salon ta ye vraiment ala y'a kɛ ala y'an dɛmɛ ɲinan baara kɛra ka tɛmɛ salon kan
donc ɲinan fana jama cayara ka tɛmɛ salon kan donc o de nisɔndiya kojugu ala vraiment a nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ ne bi conseil mun d'u ma an ye école karamɔgɔ ye an de b'u kalan donc dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ dama na an b'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko médecin ɲuman infirmier ɲɛnama de b'i kɔfɛ infirmier ɲɛnama de b'i kɔfɛ parce que hali n'i ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye n'i ye médecin ɲuman ye ni infirmier formelen ɲuman t'i kɔfɛ i ka baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye parce que e de b'i banabaatɔ lajɛ k'a fɔ ni bana in b'a la ka furaw sɛbɛn infirmier de b'a tɔ lase donc pour que banabaatɔ ka kɛnɛya jɔyɔrɔba de bɛ infirmier la minnu bɔra ka diplôme sɔrɔ sisan kalan kɔnɔna na don o don a bɛ juru la ka fɔ diplôme in sɔrɔli tɛ mais f'i ka diplôme in f'a dɔnniya de ka k'i la donc ne bi ladilikan mun f'u ye o diplôme in kalan kɔnɔna na u ye min kalan ko k'a kɛ ten diplôme dir'u ma bi u yamaruyala bi u k'a kɛ ten donc u kana tɛmɛ o kan don janya o janya a sebali tɛ wa ni falideni yɛrɛ ma sa don dɔ kɔni a bɛ doni ta maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ nin kalanyɔrɔ in na ka kɔn bɛn ni san damadamani ye u ka cɛsiriw kɔfɛ ala kɔni y'a latigɛ k'a fɔ u ka diplôme sɔrɔ bi kalanden minnu ye diplôme sɔrɔ a kɛnɛ kan caman ta kɛra nisɔndiya ani sewa dan ye école in kɔni vraiment école in kalan bɛ kɛ école in na parce que depuis que ne ye kalan in daminɛ kalan in kɔni ne ye kalan kɛ nisɔndiya ni kunkɔrɔta la faamuya ko ɲuman fana y'a sɔrɔ école in na kabini tilala fana ye baara daminɛ vraiment baara in a kɛra sababu ye ka ɲɛtaga di ma kosɛbɛ alhamdulilayi bi n ye diplôme sɔrɔ a diyala n ye kosɛbɛ yɛrɛ de vraiment n bɛ foli di école santé maîtres ma n bɛ école di a promoteur n bɛ foli di a promoteur ma ani fɛn bɛ école santé kɔnɔ n bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma ne nisɔndiyalen don bi yɛrɛ de kosɛbɛ yɛrɛ. ekɔliso min bɛ ɲɔnɔ mara la n'a wololen bɛ ko ESN a ka kalanden kun sabananw ka bɔli kɛnɛ kan a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ kalandenw kalanden somaw karamɔgɔw maa caman kɔni ye kuma ta kɛnɛ in kan a bɛɛ lajɛlen kɔni ka kuma bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ nisɔndiya ani sewa b'u la wa k'a fɔ kalan kɔni ye fɛn min bɛ yen o kan ka dɛmɛ sanga ani waati an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kalan min bɛ yen n'a ɲɛsinna kɛnɛya kunkanko ma baara laban yan fan fɛ ɲɔnɔkaw ka maire min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani a n'a ɲɔgɔnnaw ma ale fana ye nisɔndiyaka caman sɔrɔ dugu tɛ taa kɛnɛya kɔ ni kɛnɛya kalanbulon dayɛlɛnna dugu min na a ka kan o dugudenw ka o kalanyɔrɔ in minɛ ni k'a don ba la ka ala deli san wɛrɛ ta ala ka an bɛɛ lajɛlen ye a kɛnɛ kan an ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an ka olu fana lajɛ Afrique de l'Est kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni wagati laban na don dɔ de kɔni bolen no mun b'a la ka tiɲɛni kɛ u ka sɛnɛfɛnw na kosɛbɛ ni kunnafoniya ninnu dira baɲumankɛtɔn min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko FAO u y'a jira k'a fɔ ni don ninnu bɛ foro kɔnɔna na foro minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Addis Abeba fɛ ka taa Nairobi fo ka tɛmɛ par Mogadiscio fɛ wa gon ninnu b'a la ka bonya kosɛbɛ ni wulikajɔ ma bila sen kan yaasa ka ni don ninnu kɔni kɛlɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na a bɛna kɛ sababu ye don ninnu bɛna cari ka taa Afrique bɛɛ lajɛlen na wo kɔfɛ a bɛna na ni baloko gɛlɛya ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na FAO jɛkulu ma u ko k'olu mɔgɔ bɛ $70 miliyɔn de la yaasa ka fɛɛrɛ ɲɛnama kɔni bila sen kan ka ni don ninnu kɔni faga ka bɔ yen nɔ sabula don ninnu kɔni sera ka dankari kɛ jamana 3 la kosɛbɛ an bɛ ni wagati minnu la FAO jɛkulu médecins ka ɲɛfɔli la olu ma deli ka don ye don mun ka bon i n'a fɔ ni don ninnu olu ma deli ka don ye fana don mun tiɲɛni kɛ i n'a fɔ ko ni don ninnu bɛna dumuni kɛ dɔrɔn k'u bɛ bonya n'u yɛrɛ de o bɛ se ka kɛ sababu ye u ka tiɲɛni nɔ fana bɛna se ka bonya i n'a fɔ u yɛrɛ b'a la k'a kɛ cogoya min na wa o k'olu bɛ welewelekan bila ka taa diɲɛ seleke 4 jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se a jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka wuli ka ni k'i kunna ko ye sinon k'a bɛ se ka bɔ Afrique de l'Est la ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Centrafrique jamana kunnafoniw na l'Amérique jamana ka sous-secrétaire ale y'a kunda Centrafrique kan tagama in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ kalafili mulu bolodalen don ɲinan san 2020 kɔnɔna na Centrafrique kaw fɛ yen nɔ k'ale tɛna se ka jɛn n'a ye wa a tɛna bɛn ale ma maa ka wuli k'a fɔ k'i bɛna ni kalafili kɔni bɔ a dogɔrɔ o tɛ jamanaden na o tɛ jamana wɛrɛ maaw la a tilala ka yira Centrafrique marabaw la k'a fɔ Chine jamana olu bɛ jamana in kɔnɔna na kosɛbɛ u b'a la k'a baara kɛ don n'a nataw la États-Unis jamana ale fana bɛna ka cɛdon bila ka na Centrafrique kɔnɔ o bɛ se ka entreprisew dayɛlɛ cogoya min na yaasa yiriwa ani taɲɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na Centrafrique kɔnɔna na nka k'o tɛ se ka kɛ fiyewu ka sɔrɔ bɛn ani kɛlɛya o ma sabati ni jamana kofɔlen kɔnɔna na a ka kuma kɔnɔna na dɔw y'a jateminɛ k'a fɔ k'a ni Russie de bɛ ɲɔgɔn na sabula a jirala k'a fɔ san 2018
polisi kun y'a laɲini k'a fɔ u bɛna Centrafrique kɔnɔ yaasa ka baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana u ka finitigilakaw k'u dɛmɛ ka banbaciw kɛlɛ ka bɔ u ka yɔrɔ la nka ko ni États-Unis jamana fana bɔra k'a fɔ olu tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'u sen don Centrafrique baaraw la yaasa olu bɛ se ka don Centrafrique kɔnɔ cogoya min na k'o fana ye kuma wɛrɛ ye maa dɔw fana ka jateminɛ na kalafili mun bolodalen don a bɛ se ka taa ni Centrafrique ye sanfɛ mɛ ni a kɛra a ko fila la bɛnbaliya dɔw bɛ nana ni laseli kɔfɛ ŋunuŋunukan dɔw kɔni bɛ Centrafrique yɛrɛ kɔnɔna na mun b'a jira k'a fɔ lamɛrikaw ka finitigilakaw u bɛna na Centrafrique kɔnɔ hali n'a sɔrɔ la san 2017 wagati u tun bɛ yen nɔ u segira ka taa u ka jamana kɔnɔna na. Faransi minisiri min bɛ yen nɔ n'a ka kɔɲɔ bɛnnen don u yɛrɛ ka finitigilakaw ko kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma a ye tagama kɛ ka na Afiriki kɔnɔ tagama in sen fɛ a y'a kun da Cadi fɔlɔ de kan o n'a nasira la k'a to Cadikaw kɔni fɛ yen nɔ banbacimaw kɔni dansago wale kɛ n'o kɛra sababu ye maa 9 olu kɔni bonnena u ni na Cadi kɔnɔna na o kɔfɛ a y'a kun da Mali kan a selen Mali la a ye kunnafonidilaw ma mun b'a jira k'a fɔ finitigilaka kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ mun bɛna bɔ Paris kɔnɔna na ni kana fara an ka finitigilakaw kan n'a bɛna fɔ ma ko takubaw a ka o laseli ninnu kɔfɛ a taara an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ yen nɔ ani o ye sigi ka kuma kɛ sigi ka kuma ninnu senfɛ Florence Parly a ko cɛ bɛna siri ka baara kɛ dankun na dankun mun bɛ tali kɛ Burkina Faso Mali ani Niger dankun kan ko yɔrɔ de kɛmɛ banbacimaw kɔni dagayɔrɔ ye ni wagati laban ninnu na a tilala ka laseli kɛ laseli mun bɛ tali kɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale ni G5 Sahel jamana 5 ɲɛma u ka sigi ka kuma mun kɛra Paris kɔnɔna na n'a bɛ fɔ sigi ka kuma yɛrɛma ko pont n'o de bɛ tali kɛ Faransi bɛ se ka o dɛmɛ ni mun ye yaasa banbacimaw bɛ se ka kɔn cogoya min na ka bɔ ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna na o senfɛ Florence Parly a y'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan a bɛna fɔ mun ma ko coalition pour le Sahel mun bɛna kɛ jamana cɛman ka fara ɲɔgɔn kan yaasa Sahel jamana ninnu mulu bɛ Afiriki kɔnɔna na banbaciw bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ o yɔrɔ kofɔlen na hali n'a sɔrɔ ni jɛkulu ni G5 Sahel jɛkulu bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na nka ale ye jɛkulu kofɔlen na finitigilaka mulu bɛna ka bɔ Paris n'a bɛna fɔ ma ko takuba olu bɛna ye o jɛkulu in na ka fara Europe jamana caman finitigilakaw kan kɛrɛnkɛrɛnniyana Estonie yɛrɛ finitigilakaw hali n'a sɔrɔ la olu ka finitigilaka 50 o bi barika ni maaw fɛ o y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ bɛna na tuguni mun bɛna se fo finitigilaka maa 40 ma n'o bɛna fara takuba maaw kan kuma labanna Florence Parly a y'a jira k'a fɔ ko danaya kɔni bɛ ale la ka ɲɛsin banbacimaw kɔni kɛlɛli ma ko wa k'ale jigi dalen don kosɛbɛ takuba finitigilakaw kan k'u bɛna se k'a nɔbɔ. An bɛ aw fo ka bonya kɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ la jeli ma ka sabu kɛ tele ɲɛta ale de kɛrɛfɛla ye aw baro kɛ yɔrɔw ye wa aw ka jamana kunnafoniw ani diɲɛ kunnafoniw ta kɛnɛ fana don danaya de bɛ kunnafoni ko la o kuma an bɛ dugawu do de kɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ɲuman jɛlen tilennen min ni fili foyi t'a la an ka se k'o lase aw ma waati bɛɛ lajɛlen aw salamu alaikum ala ka su hɛrɛ di an ma.